tanuni ani wali ɲumanda o be kurakuraya ka taa Espoir Media kanunba bɛɛ lajɛlen ma o dangana ka bamananga kunnafoni kɛnɛ kan. Tagatadenw mɛ kalo tile 13 san 2025 sigikafɔ balilen kɔni kɛra an b'a fɔ mun ma Conseil des ministres extraordinaire. CNT mɔgɔw kɔni kun ye sariya kura dɔw ta. Sigikafɔ in senfɛ sa an ka jamana ɲɛmaa n'o ye général d'armée Assimi Goïta ye. Ale kɔni tɛgɛnɔ bila sɛbɛnna ka yira k'a fɔ sa ko ka sariya in kɔni ta ka baara kɛ n'a ye. Sariya in kɔni b'a yira sa parti politiquew n'o y'an ka fanga ɲini jɛkuluw ye k'olu kɔni ko dankari kɛra olu la nin kɔni parti politiquew cilen fo ka taa se association ni jɛkulu minnu bɛ yen nɔ n'u sigilen don politiki kan dankari kɔni kɛra olu bɛɛ lajɛlen na nin kɔni ye politiki ko ɲɔngirinen ye Mali jamana kan nin waati in na. N'an bɔra yen sa an bɛ taa kɛnɛyako kunnafoniw na. Arabadenw Mopti Dr Soba baarakɛlaw kɔni ye ɲanajɛrɛ kɛ k'u ka nisɔngoya jira sabu jiko ani kurantigɛ kɔni b'u u dala nin waati in na o de kɛlen don k'u ka baaraw gɛlɛya u bolo u kɔni ka ɲɛfɔli la sa ko nin kɔni kɛlen don sababu ye ka u dɛsɛ ka banabagatɔ dɔw yɛrɛ kɔni furakɛ. Nin ɲaɲɛ kɔni kɛnɛ kan sa maa dɔw kɔni y'a yira yen nɔ ko ni jamana ɲɛmaaw kɔni ma wuli ka jɔ kɛ teliya ka nin koɲa in ɲɛnabɔ olu kɔni bɛna taa baarabila la. Nin kun ye Mopti Dr Soba baarakɛlaw ka welewelema dalikan ye ka ɲɛsin jamana ɲɛmaaw bɛɛ lajɛlen ma. Journaliste bɛ nɔ n'u b'a wele Alfuseni Togo ni cybercriminalité mɔgɔw kun kɛlen don ka tɛgɛ da ale kan ka bila kaso la. Alfuseni Togo ale kɔni tɛgɛ bɔra kan ka bila ka taa ka denbaya la ka bɛn tɛnɛndon yɛrɛ ma mɛ kalo tile 12 san 2025 okumu kɔnɔna la sa journaliste fo ka taa se media baarakɛlaw ma olu kɔni de ye wulikajɔ kɛ yaasa cogo mun na tɛgɛ bɛ se ka bɔ nin cɛba in kan cogo mun na ka bila ka taa ka denbaya la. An taa jamana kɔkanko kibaruyaw la Côte d'Ivoire jamana kɔnɔna la parti min bɛ yen nɔ n'u b'a wele ko PDC n'a ɲɛmaa yɛrɛ kun ye Tidjane Thiam ye san 2023 waatiw la. Parti PDC kɔni bɔra ka élection kura kɛ n'o ye kalata kura ye ka bɛn arabadenw yɛrɛ ma mɛ kalo tile 14 san 2025. Okumu de kɔnɔna la sa Tidjane Thiam kɔni ale seginna ka na kɛ parti PDC ɲɛmaa ye tuguni sabu ale kelen de kun ye cɛbɔ ye nin kalata in na. U kɔni ye nin élection in labɛn yaasa cogo min na Tidjane Thiam a bɛ se k'i kanbɔ Côte d'Ivoire jamana ɲɛmaaya nɔfɛ cogo min na. O la sa nin de kun y'aw tulo garijɛgɛ ye an sera ka mun sɔrɔ k'a lase aw ma aw ni ce aw ka tulomajɔ la.